bɛ nin dagabanaso minnu jɔlen na, nin ye DSC Samake construction maaw bolonɔ de. Awɔ, DSC Samake construction maaw, u bɛ so jɔ, i bɛ Ala kale ko so ale dɛsɛna de. U ka baara tɛ sojɔ dɔrɔn ye dɛ, u bɛ so planw ni ka olu bɔ, BTP, topographie, u bɛ nin bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ. N'i b'a fɛ ka terrain san, papier jɛlen, DSC Samake construction bɛ terrain feere. So finition ɲuman, u b'o kɛ, décoration, u bɛ o fɛnɛ ni ka o kɛ. E de bɛ station baara la, i b'a fɛ ka station ni ka o jɔ, u bɛ station ɲɛnɛmanba ni ka olu fɛnɛ ka olu jɔ, ka soubassement ɲuman ka o k'i ka so la, ka nɛgɛ ɲuman k'a la, o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw. I ka so jɔlen tɛ bin a yɛrɛ ma fiyewu. DSC Samake construction b'a ka baara ni ka o ɲɛdɔn. I mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa, i senfa biribiri i ka se u dagayɔrɔ la, ni o ye Moribabugu ye, station Oryx masurunya la cɔyi. Nɛgɛjuru sira 70 41 27 59, 66 23 18 58. Baara ɲɛdɔn, o ka to baara dɔn b'a bolo. DSC Samake construction maaw, u b'u ka baara, u b'a ɲɛdɔn. Bi an bɛ juma la, décembre kalo tile 20, san 2024. Aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, aw bɛɛ foli don ka da ka wagatiw cogoya kan. Aw bisimila bi an ka kunnafoniyaw kɔnɔ. Kunnafoni daminɛ la, an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ka sanga ni a ka adamadenya dɛmɛ olu koɲɛw ye, o kama Sibi marabolo kɔnɔna la, maa lujuratɔ minnu kɔni bɛ yen, a ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma, dɛmɛ minnu bɛ tali kɛ motow kɔnɔna, lujuratɔw bɛ se ka moto minnu boli, ani ka taa se casque o ni a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ ma. Wulikajɔ min ani waleya min kɔni fora kosɛbɛ Sibi maabaw olu fɛ. Union économique monétaire ouest africain, ni o ye UEMOA ye, ni wagati na olu ka lajɛba kɔni bɛ ka kɛ an ka jamana faba kɔnɔna la, min baaraw yɛrɛ nun donna ka sanga ni bi jumadon décembre kalo tile 20 ye. Kɛnɛ min kan, fɛn min ye Benin, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Guinée Bissau, Niger, Sénégal, Togo ani an ka jamana kɔni minisiriw bɛ a kɛnɛ kan. Lajɛ minnu kɛnɛ kan, u da bɛna don ko caman na UEMOA yɛrɛ kɔnɔna. An bɛ décembre kalo tile 20 na, ani Noël kɔni tɔ tora tile 5 bɔɲɔgɔnko kɔni ye, ni o kɔni ye chrétien diinɛ tigilamaw yɛrɛ kɔni ka seli ye, min yɛrɛ bɛ la nisɔndiya an ka jamana kɔnɔna la kosɛbɛ. O de kɔni kama, ni wagati ninnu kɔnɔna, n'i taara gare routière kɔnɔna, salon olu la, ani ka taa se sugu kɔnɔnaw ma, wulikajɔw kɔni kɛlen don cogo sugu bɛɛ la chrétien diinɛ tigilamaw fɛ ka se ka nin donba in yɛrɛ ka ale bisimila. An b'a fɔ Ala ka se an kɛnɛ la. Festivalba min bɛ ka kɛ Tɔnbukutukaw olu fɛ yen nɔ, min kɔni talen don k'a tɔgɔ da ko an ka bɛn maaya la, ni o ye vivre ensemble kɔni ye, o kɔni baaraw nun dɔ la kununko alamisa Tɔnbukutukaw olu fɛ yen nɔ. Kɛnɛ min kan, an ka jamana minisiri min ɲɛsinnen don bɛn ani cɛbɛn ma, ale tun bɛ, fo ka taa se marabolo ɲɛmaa caman wɛrɛ o kɔni ma. Ɲinan ta in, o bɛna kɛ a tako fɔlɔ ye. An bɛ taa Kajolokaw olu fɛ yen nɔ. A yirala k'a fɔ wagati laban ninnu na, jɛgɛwusu kilo yɛrɛ kɔni tun bɛ ka feere fɔ sefa wari 900 bɔɲɔgɔnko. Dɔgɔkun 2 in kɔni kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ a sɔngɔ jigila ka na i yɛrɛ sɔrɔ fɔ sefa wari 600 yɛrɛ kɔni na. Ka sanga ni sannikɛlaw yɛrɛ kɔni k'a fɔ ye, u ye a yira k'a fɔ ko ni sɔngɔ jigili ninnu kɔni tɛ bɔ dɔwɛrɛ la, ka d'a kan jɛgɛw kɔni bɛ ka sɔrɔ ji olu la sisan. N'i ye a ta k'a lajɛ sisan nɔ, an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛla fɛ, maaw kɔni bɛ denmisɛnninnakaw kɔni ja ta k'a bila ka sɔrɔ a dɔw ma bɔ a kalama, wa u tɛ a kɔlɔlɔw yɛrɛ fɛnɛ kɔni dɔn. O de kama, ka sanga ni o ye, UNICEF ani an ka jamana maabaw yɛrɛ kɔni sigira ka kuma min na, u ye gafe dɔw kɔni bolonɔ bila, min kɛra ni HAC yɛrɛ kɔni, ni o ye an ka jamana haute autorité de la communication ye, walasa ka se ka fu siri ni waleya in kɔni dan na. Ka d'a kan, ka sanga ni UNICEF k'a fɔ kɔni ye, a y'a jira k'a fɔ kɔlɔlɔ dɔw kɔni bɛ se ka kɛ denmisɛnninnakaw kɔni ja tali la ka bila bɔlɔlɔsiraw olu sanfɛla la. Ni u dɔw kɔrɔbaya la, i b'a sɔrɔ a ja dɔw tɛna ja u ye tuguni. Walasa ka se ka fu kɔni siri o da la, UNICEF kɔni ko ko wulikajɔ bɛna se ka kɛ walasa ka se ka o waleya ninnu kɔni ka olu dabila. An bɛ taa Gawo région kɔnɔna la, commune min bɛ yen ko Gunzure, kɛrɛnkɛrɛnnenya la a dugu min kɔni bɛ wele ko Bagunje 2. A yirala k'a fɔ ka sanga ni arabadon tɛmɛnen décembre kalo tile 18, san 2024, maa dɔ kɔni taara binkanni wale kɛ mɔgɔ dɔ kɔni kan a ka so kɔnɔ ka a faga. Tuma min na a kɔni ye a faga, bɔ ma kɛ a kalama joona, fɔ o dugusajɛ wagatiw de la mɔgɔw ye a dɔn k'a fɔ ko maa dɔ kɔni fagalen don du in o yɛrɛ kɔnɔna la. A kɔni waleya kɛbaga ma dɔn, ka d'a kan a bolila ka i ɲɛma dogo, mɔgɔw ma sɔmiya kɔni sɔrɔ joona. An bɛ wagati min na i ko sisan, marabolo ɲɛmaaw kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ walasa ka se ka yeelen da a ko kan. An bɛ segin ka taa Tɔnbukutu région kɔnɔna kunnafoniya olu kɔnɔna wagati laban na yirala k'a fɔ ko ji kɔni sɛbɛkɔrɔ yɛlɛla kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni a ye degun kɔni se denbaya caman ma ka d'a kan dɔw yɛrɛ bɔra u sigiyɔrɔ la ka se ka masiba yɛrɛ kɔni tanga. O kama a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun 2 in kɔnɔna la hectare 3000 bɔɲɔgɔnko baji kɔni yɛlɛla ka o hectare kɔnɔna olu de kɔni cɛn min na u kɔni ye maaw ka sɛnɛfɛnw bɛɛ lajɛlen de kɔni tiɲɛna. Wa o kama fana maa caman wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la n'u bɛ degun kɔnɔna la nin wagati in na u kɔni bɛ welewelemadaw la ka kɛ jamana ɲɛmaaw ani i k'a dɔn k'a fɔ adamadenya dɛmɛ kɔni kɛbagaw kɔni yɔrɔ u ka se ka u kɔni yɔrɔ filɛ u ka dɛmɛw na. An bɛ taa kɔkan kibaru la, an bɛ taa Cadikaw olu kɔni fɛ yen nɔ. Cadi jamana ɲɛmaa Mahamat Idriss Déby Marshal ale kɔni kɛlen kɔfɛ k'a ɲini Faransi jamana fɛ a k'a ka finitigilakaw bɛɛ lajɛlen kɔni wele ka bɔ olu ka jamana o kɔnɔna la. O kama ka sanga ni nin kunnafoniya kɔni dilen a yirala k'a fɔ janvier kalo tile 31 nata yanni o cɛ kɔni Faransi jamana ka finitigilaka bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna taa pewu ka bɔ Cadi jamana o kɔnɔna la. Hali bi Ala ka Cadi jamana basigi. Farikolo ɲɛnajɛ binna k'u ka kɛrɛnkɛrɛnnen la sennantolaci karidon nata ni Ala ma basi kɛ an ka jamana samatasɛgɛ olu ni Cadi sennantolacilaw kɔni bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ka dɔn k'a fɔ Nouakchott kɔni terrain ba kɔni kan fɛn min bɛna kɛ CAN 2025 yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la. Ala ka sebagaya nɔgɔya an ka jamana samatasɛgɛw ye. Aw minnu tun bɛ k'an lajɛ nin wagati in na Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw fɛ, ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la. Aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na. Ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di an ma, k'an ka batow bɛɛ minɛ. Aw k'an bɛn sini, Ala k'an si jɔ ko makɔnɔ.